Sirifi wayo Aidara sirifu أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بل ما Cherifla jabarani la jabo ambo foka wali mondo keren yala aw munun sogolembe annani wati konnana wajulu kene ale konnana ka Allah subhanahu wa ta'ala dili alaka kisina ka hinana ka barka jidili alaka o kenen aw bela jelenka bi wajulu kene konnana ambe kati koko tomo juma misri daele ba min kere janvier kalut le duru samba fla anita anishegi ambalma ke noye Said Fofana aleka misri jolendo misri daele la wiyo mawele kabo fambela jelenfe wala saka sekana baran wasa ubolo barakun folo mami nyake we misri yere almamiya dira mami ma noye ankara mo mukhtar jaray عليه لسليكم فلو منك أنجك نمدا أوفي. لا من الشيطان الرجيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا وسلم تسليم. ونقاد الذين كفروا يقولون بأوسط ما سمعوا يقولون إنه لمجنون العالمين. Monsieur le préfet du cercle de Kati, Monsieur le président du conseil du cercle de Kati, Monsieur le maire de la commune urbaine de Kati, Monsieur le chef de quartier, Monsieur les imams de Kati, Messieurs les représentants de toutes les associations islamiques de Kati, Monsieur le chef de service de Kati, Mesdames et Messieurs, honorables invités. Il y a des jours dans la vie de toute communauté qui s'inscrivent en lettres indélébiles. Ce vendredi 5 janvier 2018, jour de rencontre des musulmans et des musulmanes de Kati Koko Plateau et de l'ensemble des honorables invités pour l'ouverture de la mosquée Daouda Hassan de Kati pleine extension. C'est avec un grand plaisir, aujourd'hui au nom du Haut Conseil islamique du cercle de Kati et au nom de toute la communauté musulmane de Kati, pour remercier tous ceux et toutes celles qui se sont investis depuis un bon moment en général et Daouda Hassan en particulier, pour que les rêves imaginaires deviennent une vérité. En un endroit où les habitants ont besoin d'une mosquée de ce genre pour effectuer leurs devoirs religieux. Mesdames et messieurs, honorables invités, la construction de cette jolie mosquée est certes bien terminée. Maintenant, le suivi est à vous, c'est-à-dire la fréquentation massive à la prière régulière et son entretien avec beaucoup de soins, afin qu'elle puisse rester si belle pour les musulmans et musulmanes de Kati Koko Plateau, pleine extension. Mesdames et messieurs, honorables invités, que Dieu Tout-Puissant raffermisse notre foi en lui et en les nobles préceptes qu'il a daigné confier pour nous à son envoyé Mohammed, que la paix de Dieu, son salut, sa miséricorde et sa bénédiction soient sur lui. Mesdames et messieurs, honorables invités, que notre mosquée Daouda Hassan soit le ferment et témoin de l'union de toute la communauté musulmane de Kati pleine extension. Certes, la mosquée n'est pas seulement un lieu de culte, c'est aussi un espace d'éducation, de formation, de diffusion et de la sagesse. Elle est aussi une fonction sociale très importante. Baptême, célébration du mariage, règlement du conflit, réconciliation entre les hommes et les femmes. Autrement dit, en milieu du musulman, elle est un centre même de la vie sociale. Que Dieu étende sa bénédiction et la paix sur toute la communauté musulmane du Mali en général et celle de la communauté musulmane de Kati en particulier. Je vous remercie. Ame barkada alaye ka senya barkada alaye alami to aka masaya la ka bido na tike kokoya na ye barkada alaye dina nyembo fon fendo be katiyan
k'u bɛɛ fo k'u barikada k'u waleɲuman dɔn amipi ka amipi ɲɛmɔgɔw fo alimami fɛn o fɛn n'o bɔra i ka quartier la i ka misiri kɔnɔ ka na bi misiri dayɛlɛ in sabati anw bolo kɔkɔ yan k'aw fo k'aw barikada k'aw waleɲuman dɔn o conseil islamique o ɲɛmɔgɔ minnu sera ka na o conseil islamique représenté k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn ka kɔmandalakaw fo ka maire fo ka députéw fo dina ɲɛmɔgɔ fɛn o fɛn n'o nana so in kɔnɔ bi ala ka so in kɔnɔ bi k'aw fo k'aw barikada k'aw waleɲuman dɔn kɔgɔka bɛɛ tɔgɔ la k'aw bɛɛ fo k'aw waleɲuman dɔn k'a ɲini ala fɛ dina in ala k'a taa ɲɛ k'a ɲini ala fɛ bɛn ala ka sabati mali kɔnɔ k'a ɲini ala fɛ dina in ala ka jidi kati kɔnɔ yan k'a ɲini ala fɛ an ka dina ɲɛmɔgɔ fɛn o fɛn n'o bɛ kɛnɛ in kan yan bi k'aw bɛɛ fo k'aw barika ka dubabu kɛ ala ka sijan ni kɛnɛya di aw ma an bɛ san kura min kɔnɔ n'o 2018 ye k'a ɲini ala fɛ san kura in ka kɛ an ka diina ka san ye k'a ɲini ala fɛ san kura ka an ka kɛnɛya san ye k'a k'an ka garijɛgɛ san ye ka bɛn sabati ka kɛnɛya sabati mali kɔnɔ a kɛto b'a la. n bɛ bɛɛ lajɛlen fo cɛ fara muso kan denmisɛnnin fara maabakɔrɔ kan yanni n ka kɔrɔfɔ ta n bɛ an ka ɲɛmɔgɔ fo n'o ye préfet n'o ye président du conseil de cercle ye u ka foli bi yan diinɛ ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn min nana an dɛmɛ nin baara nin na aw bɛɛ lajɛlen ka foli bi yan alimamiw aw ka foli bi yan haut conseil islamique aw ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen bi yan nɔ ka fara imama mamuru kan a n'a président aw bɛɛ lajɛlen ka foli bi yan nɔ diinɛ ko don nin jama nin foyi t'a sɔrɔ ni ala ko tɛ ala ko de y'an to ni an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ donc ka aw bɛɛ lajɛlen fo aw taamasen na minnu y'a yɔrɔ organiser k'u fo min kɛra sababu ye ka misiri nin jɔ k'a ni ce a yɛrɛ ye mɔgɔninfin n'i ye fɛn fɛn min kɛ i sara bɛ ala de bolo a tɛ maninfin bolo ko ala k'a sara a nafolo bɔra yɔrɔ min na ala ka caman bila a nɔ na an b'o ɲini ala fɛ donc o la sa n bɛ segin foli kan sankura yɛrɛ ala k'a d'an ma si ni kɛnɛya ala k'a d'an ma ayiwa nin y'a siɲɛ fɔlɔ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ an ka jɛ ka dugawu kɛ jamana ye basigi kana jamana nin kɔnɔ n b'o ɲini aw fɛ an ka jamana nin basigi ala k'a sabati ala ka hakili ɲuman bɛɛ lajɛlen di an ma ayiwa n bɔra kɔrɔfɔ la assalamu alaikum. هو أول الأمر لما ورد في صحيحين عن المصطفى صلى الله عليه وسلم قال لمعاذ لما بعثه إلى يمن فليكن أول ما تدعوهم إليه شهادة أن لا إله إلا الله وفي رواية أخرى أن يوحدوا الله. إخوتي وسادتي في الدين إن كلمة التوحيد هي التي قامت بها الأرض والسماوات وخلقت لأجلها جميع المخلوقات وأرسلت بها الرسل وأنزل الكتب ونسب الموازين ووضع الويدان. إخوتي في الإيمان إن كلمة التوحيد ينقسم إلى 7 أقسام. لكثرة الوقت نريد أن نبين لكم هذه 7 الوحيد الذي يوحد الإنسان لمعرفة ربه سبحانه وتعالى. إخوتي في الله اعلموا يرعاكم الله أن التوحيد ينقسم إلى 7 أقسام. أولا العلم المنافي للجهل، ثانيا اليقين المنافي للشك، ثالثا القبول المنافي للشرك، رابعا الانقياد المنافي للترك، خامسا الصدق المنافي للكذب، سادسا الإخلاص، سابعا المحبة المنافية للبغض. فباجتماع هذه الشرور استنقسم قلوبنا وتتعلق بربنا مؤتمرة بأوامرها
muntahiyatan an nawahiha waqifatan inda hududiha. Ambalima al-islameo ambaw foni al-islamea ka folie folika min be no de sanyale no ka teme folika be kan kawfo aw kan nalila ni wati na misirin kono amba don bela jelenye misiri tigu de yoro bubulo anga almamu bien anga autorité bien kufo ukane nalina ni misiri daelena ami fega min fo bi islamé bela jelenye fakele bakele kuma kan ndio ye arab kana la ilaha illa allah wati munun temena anya fo awaluhum nuh de kuya folo e ci don folo kera nuh ye akhiruhum muhammadun sallallahu alayhi wa sallam odela na la ilaha illa allah fo ami muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mambo fo mais ni maka mi folen fleni la ilaha illa allah moko isona kanifo okoro ki dona islamela ina fo nya fo chomena awan nali konona la ana wa sigili konona la muhammadul mustafa sallallahu alayhi wa sallam ale de kera awan nyejoye kake awma chidenye kake awma hinaye kake awma kanaye kabo filibantia sera la katana sera klinika donc munu fana temena ale kofe munu temena ale nye no e nuhuye kana bla fale la ulu fana bela jilen mo ka mo wele o choga de la kata allah subhanahu wa ta'ala kilibantia lima est ce que nani famiara hadama de ala gelaya bina yiwa imana islamiwe chiedo tabolo bala antiba o mafio o fana chekai ni koko na kan abichaya o de bi ko wasa kosobe ya rabbi ala kan na obela jelen wasa mais o tabolo dunu bela jelen na itna ta mo shi soro mi ya fo ko islam kwa sona ko de fo kala ilaha illa allah fo ka bina femere blandona o be ka ba fo de ko femere be mi nti ala e ka soro ka le islam e oti mo shi ma deli ko e donc ala ay ya mo re kan do de di hadama den kelen na bela jelema abi mu fanye aba fanye de angana ale ala bato fiyo fanga ale ala nyini ka do yelma ale ni bato kakawa hadama dun mani na anga ngamiri anga tashi ja chien la kumbeni na ala yere sona kanifo ale ma ale mi aunda yelma aunga nga nyini wa wal mama nga nyini di ma ala ko nga ka ombolo klongay ala ko nga ka ombolo klongay de bela jelemba don an sono no maka foko ala e kelenye ne mo go nyini nga ko sangolo dabama o ba foko ala ne mo go nyini nga ko dugukolo dabama o ba foko ala bela jelen sonendo uma ayo odi ama ko yenga kuna ama mashasi soro min nana kana foko sangolo walma o dugmakolo ko ya alitai o mo shima soro dugukolo sanfe bela jelen darala kadanganiaka ka foko sangolo mi fleni ankuna dugmakolo mi fleni nami katamala allah subhanahu wa ta'ala ka dalididu ayo minda ko dali ka koroni hadama den dali kakla kana hadama den da ka blo sanfe ya rabbal alamin femin ka koroni yele loka mani yele loka e kanga mudeke ala kili ko fekke e bonye ay kwa hadama den da dan chogo chenyumana kakla ka kusaya ka teme dani fembela jilenka anya me melekeu ibadullahi almuqarramun la ya'suna allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun ulu meleke munu ya ala ka dan fenye wallahi uma delika ala sosofiyo me ala ko ko anga bo ali ala yoro ko ka teme ulu melekeu ka o jeleno to manamina ay anfa adam da ka bobo wala ninga ni fiala ay meleko ya mariya ku ka sujudu bi adami fasajadatil malaikatu kulluhum illa iblis o senga mimba anofe ni la ilaha illa allah tika do anfe oyo iblisa ya rabbi ala kam mabwala kam mabwana ya rabbi ala kam mabwala kam mabwana o iblisa o de bi ni ala ni kuna ni mindi joma o de bi jon kek ni jon ni samakata na e fena femi no kada ale o mandi alay o de bi ja jon fana de kasoro ni mirila la doron ki ifa adam laje ay ibn ado ka foko tienre la shetane ma nga senila kwa ala ko ya anfa adam da kabla aljina kono ko sama bara fuike bela jeleni ni mais tumana mena iblis ka negali na sane hawaula na bo o kono na la
maintenant Allah subhanahu wa ta'ala ya fo ko pour ga ko do aljana ngona sa fo bara o la ilaha illa Allah min angele no gota ka muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko faroka nanya miri anga hadisa wala anga skira mustafa muhammad sallallahu alaihi wasallam anga ale doron ta doron o yo wasake bela jele ale de cira kana jien bela jele ma bimaza bila ilaha illa Allah mawr cira kana jien bela jele ma ay son ala kele bantialima ni manga jirana ka foko ja fendo tumi mo bolo be ka min bato kasoro alate ma akaka hali ni mo yera o batolila islame kan o tigi nege kana la ilaha illallah ma chogodi ka tigi ka bato fein aka abu ola ninde nyin ndo islame fe o de la ala ye kira uchi ku chaya aya kira feve chi ama fa ku shikana ni kele fen bi soro islame ko ne ba soro mo de bagara islame o ma sino islame ma dilika bamuru tamashi kama amo masala surmani foye muhammad sallallahu alaihi wasallam tumana mina nana magani la ilaha illa allah we santan fla maganka o maso atu ka magan fo santan ani fla la ilaha illa allah maganga o maso afo o anga miri doron ja kuma in ka bonde koy ni yera riwaya do la ka fo ni je bela jelen fara nyon ka kadam ne adam la fo ka tabla jew la ka bela jelen fara nyon ka la ilaha illa allah da baskil fangale la ko abi do njigi ni koba dira mogoma ikanga koba menede me koba dile ma ni ya ko ni meneti na foy sorala ni nimisate ya rabbi ala kana nge mo ni misaluna islamia dine no mamba ala ka kilibanti ali bela jelen sonne noma me munne kele no ka gelaya ke anka afora yen kanga minunto ankara mo gote mana aya fo ay misli faida fo ay dine o bulu faraw chama fo amba do ka fo kuma inti se ka wuli parce que mo gotina se ka tijo la hara jodo nyiningali meleka o ma ko ne kunye tidani o bien ne kunye kadire o se ka kewo me bulu fara munundo bulu fara nyuma ndo me akanga kani bene akanga keni bene parce que ambela jile mi ala kele de ko ambela jile mi nabi nyuma kele de ko muhammadul mustafa sallallahu alaihi wasallam selwati mashima delikaye kwanya me ko dina tigi do selwati yele mayano karsa kira dina dona bayde karsa ko ni anyona tey bila masila lahu fil alam me bi ko ni ay sali fana ke joko duru ama deluko me folo woti na seka kere on munde koson on mana nyebla ka tanga kira laje o bi fo on yede lakad kana lakum rasulullah lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullah ni mo ko be alafe ko kira o malade ko chenyumandi aw kan ledo mo ko kibi alafe ko kira malade ko chenyumai bo anga o kira anyaka histoire laje amba ye sanga ani wati be mi fama majiki ndan doni dan en nabiyul ummiyu nabi nyuma me ni karamo taala ni alate ma delika kala ala de ba kala joko nyuma bela jelen kumala wa innaka la ala khulqin azim me absaka dina don chogodi kaye o muhammadul mustafa sallallahu alaihi wasallam aleta kunye majikin dan tumana mena la ilaha illallah fo makkan kawye nu mason umma kunya ngelera de aye boli munumbe alkaba kono aye nunun ti nafa fo nya awye aw kana ala batu alima ma experience chama duma aya damne fola reka dude kono donc islamia o de lambo fo mo ko sobe aw ka janto aka du kono la ka sira islamia du kono atikene kele yo dine bara foiti ko rasulu ya kene kele madelika ke abela jelen mikene hakilla nyini ani majiginde islamia refleni hakilla nyini ni majigi ayna alama la ilaha illallah o gelayale ko ay anti soni made ako aywa kuma sisa ne ba onyininga comme aw deyene aw dalengo ne na aw de adena ko la amin ko ne dana mo koy dugu kolo mi na fleni yaka dugu kolo ntigi be mi comme bolu babol al kaba kono hubal ni lata ni manata o be no uza o fana be no ma dugu kolo mi fleni na mba sanfe joni detay dugu kolo ni sangolo mi fleni na yanga le fleni anguna joni detay sangolo ni ni de kelera de
parce que ni ye kodɔnna minɛ dɔrɔn a ɲɛ bɛ bilen o kodɔnna ka ko fɔ a ye ko a y'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la taasira tɛ ne bolo bilen donc kodɔnna a bɛ gɛlɛya ma dɛ a t'a dɔn sisan a bɛna min kɛ o y'a dɔn k'a fɔ ko nin ye kuma min fɔ nin ye nin kuma in ye kuma sanuma ye nin kuma in ye kuma tiɲɛ ye parce que anw ta nin daba dɔn nin bɛna min fɔ an ye tiɲɛ na o ye daba ye mais e bɛna ni anw wele cogo di an maakɔrɔbaw wele cogo di ka na nin fɔ an ye gɛlɛya kɛra ma o la k'a fɔ a ye an tɛ sɔn i bolo nin na dɛ an tɛ sɔn ni la ilaha illallah ma fiyewu an b'an ka hubal ni lata ni manata ni uza ninnu an b'olu de bato ayi a m'a tɔɔrɔ a bɛ fɛɛrɛ de kɛ hali bi o koɲɛ in bɛna se ka ɲɛ cogo di a bɛ se ka dilan cogo di i ye tawhidu ye i ye la ilaha illallah ye a bɛ na n'a ko k'aw tɛ sɔn o si ma aw yɛrɛ k'aw miiri diɲɛ scientifique baw diɲɛ dɔgɔtɔrɔbaw an sɔnnen n'olu minnu ye Allah subhanahu wa ta'ala ye hadamadennin dali fɔ kuranɛ kɔnɔ k'a fɔ k'a y'an da fɔlɔ an fa Adamu da ka bɔ bɔgɔ la anw tɔw dara ka bɔ lawa la maakɔrɔbaw ka hakɛ to kana lawa in kɛ jolikuru ye kana jolikuru kɛ sogobu ye kana sogobu kɛ fasa ni kolo ye fo ka taa ni fiyɛ a la ne ko k'i ma sɔn Ala ye e ko ɲɔgɔnna dɔ kɛ tan nɔ ko parce que k'i sɔnnen don i ka sansi ye dɛ o danfɛ bolo sanfɛ min bɛ n'o kɛ o scientifique o historien o kalankɛlabaw pourquoi anw tɛ se ka jɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka Allah subhanahu wa ta'ala waleya ɲuman dɔn a ye anw dali min kɛ nin dancogo cɛɲi in na dɛ pourquoi anw tɛ sɔn ka kɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ pourquoi anw tɛ sɔn Ala ɲini k'a dɔn dɛ i n'a fɔ Ala yɛrɛ y'a fɔ cogo min na aw ye ni Ala ɲini a kan dɔn a kana n bato dɛ n'o y'a sɔrɔ ni Ala ni dɔnni ka kan n'o y'a sɔrɔ ni Ala ni bato ka kan a bɛ n bato mais n'o y'a sɔrɔ ni bato man kan aw kana n bato an ka lajɛ kɛ hadamaden kelen-kelenna bɛɛ k'a yɛrɛ kun fɛsɛfɛsɛ ne n'a an b'a dɔn o la k'a fɔ ja hadamaden kan ka Allah subhanahu wa ta'ala bato parce que ale de y'an da o dali in na sara foyi t'an ye a la sara foyi mais an bɛna mɛn mɔgɔw da an bɛ ka seli min kɛ an bɛ ka su min kɛ ayi o tɛ Ala sara ye dɛ fo ka faamuya an bolo k'a fɔ Ala ye seli d'an ma an yɛrɛ ka kunnadiya de kama a ye sun d'an ma an yɛrɛ ka hinɛ ɲɔgɔn na de kama a ye hiji d'an ma parce que a ye fɛn dɔ fɔ anw ye o kunba bɛ anw na lahara kunba bɛ jɔn bɛɛ lajɛlen na dɛ mais an karamɔgɔw ye nin fɔ yan an bɛ segin a kan wajulu ye ɲɔgɔn hakililajigin de ye Ala ye fɛn saba fɔ mɔgɔ ye fila kɛra hali anw yɛrɛ b'a dɔn diɲɛlatigɛ la ni question saba dir'i ma n'i ye fila jaabi a bɛ fɔ k'i suru ko i ye caman sɔrɔ a la Ala ko k'a b'an da a y'an da an ye dacogo ye fɔ sisan a ko k'a bɛna an faga an ye falen ye maa caman bɛ yen o ka mɔgɔ dalen don kaburudenw na dɛ mais a ko a b'an kunu ko k'an ɲininka o de kunpa b'an na mais n'i ye suratul muminina ta k'a lajɛ o b'a kɔnɔ dɛ a b'an kunu k'an ɲininka dɛ n'i y'o suratul muminina kelen ta k'a lajɛ tuguni Allah subhanahu wa ta'ala b'a fɔ an ye k'ale m'an da gansan dɛ a ma da ten dɛ an dara kun dɔ kama o kun ye ale Ala ɲinini ye ka dɔn o kun ye ale Ala ɲininen kɔfɛ ka dɔn o kun ye ale Ala bato ye silamɛya an kana kɛ hayisa bayisa ye an b'a la ka sɔrɔ an t'a dɔn diinɛ t'o fɛn ye an karamɔgɔ Mukhtar Jara ale ka laseliw tɛmɛnen kɔfɛ jumasaliw baara olu boloda la maa min ni a ye jumasali ni mɔgɔw ye o ye an karamɔgɔ Alhaj Ahmad Traoré kati kɔkɔ juma misiri ba n'ale de ye o alimami ye bi min sɔrɔla jumasali la an ka jɛ ka an ɲɛmadaw fɛ أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد
محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله tanobe alaye alamiye danfɛn bɛɛ lajɛlen ma ye a kelen an bɛ dɛmɛ ɲin'a fɛ an bɛ tanga ɲin'a fɛ an bɛ yafa deli a kana minɛ n'an ka fɔtaw n'an ka kɛta ye ala ka yafa an bɛɛ lajɛlen ma n baden silamɛw ni ala ye maa min kana lafili b'a t'o la n'a ye maa min nafili ma a tɛ se k'o kana dɛ ala k'an bɛɛ lajɛlen kana anw bɛ seereya ala ye kelen ye filanan t'a la wa an bɛ seereya muhammad sallallahu alaihi wasallam ala ka ciden don ala ka jɔn don kisi ni nɛɛma bɛ a ye a n'a somɔgɔw a n'a jɛɲɔgɔnw ani maa maa tugura kɔ ni ɲuman ye fo farankan don balima silamɛw kumaw la tiɲɛ kumaw la ɲuman min bɛ kuma bɛɛ sanfɛ o ye ala ka kumakan ye kuma t'o kɔ wa taabolow la ɲuman ladegefɛn na ɲuman o ye alakira ye sallallahu alaihi wasallam a taabolo dɔ ye mun ye a bolilen ka bɔ magan n'u y'a gɛn a y'a yɛrɛ sɔrɔ madina baara fɔlɔ min kira hamina n'a ye a ka ɲaame sonsora yɔrɔ min a y'o yɔrɔ de san yatimɛden fila la minnu fɔ an ta ɲɛna k'u to denmisɛnniya la k'a jɔ k'a kɛ misiri ye munna de alakira sallallahu alaihi wasallam ko bari n b'a fɛ silamɛw ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn minɛ ni yɔrɔ ma sɔrɔ min b'an fara ɲɔgɔn kan a tɛ ɲa dɛ an na ɲɔgɔn dɔn an na hinɛ ɲɔgɔn na an na ɲɔgɔn dɛmɛ an na ɲɔgɔn nabɔ fili la an n'an ka kelemantiya yira an n'an ka jɔnya yira hɛrɛ nana ala ka dɛmɛ bɛ na silamɛw fanga ye kɛlɛya ni bɛn ye ni kɛlɛya tɛ yen bɛn tɛ yen fanga t'an na an bɛ kɛ bakanga ye ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi o ma ala kɛra haminani nin ye ala kɛra ye nin kɛ ka da mun kan ala ko maa de bɛ ala ka so jɔ maa min dalen don ala la dalen don sini na n'i ma da ala la e b'i ka nafolo fili nin na wa a fɔlɔ ye nusi de n'a tu fana ɲɛji bɛ bɔ a ka di bɛɛ lajɛlen b'a dɔn fo ni ala ye maa min kɛ hakilintan ye nka a y'a ye n k'a bɛ ala ma n k'a bɛ ala ma n k'a bɛ ala ma alakira sallallahu alaihi wasallam a y'a kɛ de n'o kɛra silamɛw mana ɲɔgɔn dɔn n'u hinɛna ɲɔgɔn na ala ka hɛrɛ bɛ na a ma da o ma dɛ ala ko de ko maa min dalen don ala la maa min bɛ jaga bɔ ka di fantanw ma ko a dɔ la ala ka kuma n'a ka dɔ la anw ka kuma tɛ dɛ siga t'o la o kɛra ka ban ala k'an fara ala ka jɔn ɲumanw kan wa alakira sallallahu alaihi wasallam a ye kuma in sɔnjila mun na a nan'a ye k'a fɔ silamɛw ka bɛn fɛn t'o kan nka a bɛna mun kɛ fɔlɔ a y'a daminɛ ni tilani ye don madina kabilaba fila bɛ yen Aws wal Khazraj a y'u bɛn kɛlɛ banna
المهاجرون من برا مدينة مغا كان مدينة أني مدينة سيجباو المهاجر والأنصار أيو كلا نيانا كليا سباتيرا أما داو مده أكو سلاموني يهودي وبسجلايا أياتونغا أولوفنا كلا نيانا أنانينا سلامو أني ما منو يفهم فرا ألاكا وما صو على كلمانتيا مع المشركون أيني مبكة تونجلين كبنغان سبب ونيونche ni mami main tonyo kana tonyo ni mami mafengila minte be ala matui bebe ala bulu ala ka bekana aunga dine mimbe ni mfoni ni mfamiara mabe islame faka misiri kono ni kise mabe tabi maka iglisi kono ka bonanina ambale islamo ha huwa alislam ceci est l'islam et c'est ça est l'islam kamunyu ka ke ala ka to ala ka tiya di alama alakira sallallahu alaihi wasallam ma dawma de ako islamaw ma amba ay usman ka fola alaka jembe ay koni mama ye sojo alay ikal la nyinin te gnye togoye ikal la nyinin te yere yiray ikal la nyinin te fewere fo alakama ala ba nyogona jo iye wal ma be sol jo iye arjina kono ya rabbala ko noya namba dim bil islam bela jilinya amba aisha alaka jembe ay abe kira ka la halaya do kenani gunola ako alakira tumbe mawiya maria ku ka misru jo yoro wala islamu mako bala yoromi wana jora damatele ka kolosi ka saniya ka kasadia ka kolosi ka saniya ka kasadia o ka kan jango juma misiri islamiyate no gofere na on no gora islamiyya dowa ne ma fiye te islamiyya la de abe soro islamiyya de la farafiya damate monnaie farafundo nde farafiya ke monnaie hakili bebela noloma be manton bela kodona be shia bela ayato anga kunumba de islamiyya alakira sallallahu alaihi wasallam ayini fo nafolo na bora ka do ala ka sola ay osara aunta donde ala de badon qur'ane de be ka kuma aunte kan nafolo yi ina fo kisekele a wolola wolon flala ala ya jidi min kadai ala ka keba ala ku sara nyumana o ni nafolo ko te e fantani min be na misiri ngona e ga sara munye ala kira sallallahu alaihi wasallam akoni islame bora ka du kono ka labe e be sendanya minta kelembe do boy ka junumuna keneme do fara yi joroka kele ni nana misiri kono ni sallaya ni salika jo melekaw de be ki lamunu o be ka ala deliko ala ka yafa ma ala ka hinala ni saliji matnye jamala seli baraji mugani duru mugani wolonvla be fili mala wa tefili mala wa melekaw de be an kan kolosibi ka kewale ni fota bela jelendo ambe ala deli aka ke nyumaye e mbade islamaw ni herabade ambe ala deli ni ma kelen seraka ninge jama kanga mundeke misiri jora adira islamihuma nga benyana mayani munye ala bato kala chasiri saniya bara ben ani glani ama dawma de misiri bejo chogomi emi na fulotiga ke ala kama ika kana yoro dojo islamedunga kala kabo dibila e famai ake ala kama kene aso dojo islamu ka furage e nyama bay projet de plan sene kama bagamara chi ana nyugona chama eno kera silameu be lafia silama be kunkorota basiki be na jamana kono ya me violence ya me nyogan faka terrorisme ala ko donwa kongo be mala ni mafie mafla ka barote ta nyon fere kongo be la ni falendo amise ka baroke atenya aya to anga kunu ni misala nyumanye silama nga nyogon danina anga nkosuma nyogona nina anga ndisida nyogona nina ni mami da nyani lahara herala akuna boyar akuna diara ka temeka nyani lahara ya rabbi foita ambulo bi ni do wute kala deli ya rabbi ni min jora ala kan nyogon chaya dugi ngona jamana ngono ala kan nge dugi makuna tay keleyay ka ke dugi makisini tangay ka ke beni keleya sabati yoroy minu nya barake usrati ambulo ngaslama de ko ni may nyumangay ka fala ki sara nay toroye jugumande ke ala kan nge juguman kelay ya rabbi ala ku sarake arjinay ala ka sarafara mizan hasanat yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim la haradu ma de ba fa halin tunga do faranga nyumanga nga juguma kala ka kuma de ba fo ko ya laitani kuntu turaba ala kan bela jilin kiso folima e mbadi islam o nya kadinga la haraka dini ni ma be nyabo ni fe نعم المال الصالح بيد الرجل الصالح نفلو نيما ما نيما او دبي نيما ngeo ni makanga nyabo fe ibe nyabo fe kira yode kanu mafla makanga kele ulula hashidi atere alaye donya di mami mabake alaye naflo di mami mabake alaye ya rabbala kan faroje makuluka ala ko no ambela jili
foyte awnye bi fo duwa umbadi islamo kala indili ya rabbi ni mbaram min kera ala ka timme hera kono ya rabbi ala ka saraka aljine fem fe hakilna nyumange ka dema kono alla benna anna fulo hakilna na mirina besara be ala bola ala ka besara nyumana kala indili ya rabbi ala ka baraji me ka keba makono bange ba nyuma minu ya sara nyuman du ko ala ka hina ubela jilina anga furo ala ku daro sumaya anga banabato ala ka lafiya duma ya rabbi ala ka dinen deme ka deme baw deme anga nyamaw nanga famo ala ka fere nyuman du koro ya rabbi ala ka baskini kilasi nji farafina kono faka taze faraji jamana bela jilima ala ka islamen kungorota ya rabbi ala ka mbalo islamen gona ala ka fatu islamenga ambe stranfe minya ala ka nyoni ka ba ankuna min kadanye nanga hera bala nya ani la harala ko no ganina aw bela jili amba fa allahumma izil islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din waj'al hadha al-balada aminan wa sa'ira bilad al-muslimin wa walli umurana khiyarana wa la tuwalliha shirarana wa kuffa anna akuffa ad-da'imin wa akhrijna min dhulumati الظالمين وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت إذا شئت جعلت الصعب سهلا فيسر لنا أمورنا وبارك لنا فيما أعطيتنا وانصرنا على القوم الكافرين اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها أجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة إن الصلاة juma salu baraw bela jeli banin tumana mina anye nyiningali galaman seme ambalma mununa anga jeka ulu fana ka sharia kaumne bo alhamdulillah rabbil alamin islamia ka nyetaka ni be almami mi fo ka kutubawla ambe ala fo ka walimando akera on yere nyena amba ina la fala kan nyona chaya mali kono ani jien kono anni so jale no la parce que kraye bara folo mi nge kaslamo fara nyonga almami mi fanyo weninde anga fara nyonga la wala sanga nyonga kanu anga bo nyonga toro ani nyonga here kalama donc ya ni so jaba enere kan katake miya akan folo do ala ni so jale mula ala kaseka islamiyat kanun do mogola fo ka kan folo taka misri jo mogo kele donc amba fo ka wali mando kora bora feñmo de la donc fo somo belajele mimbe jena ni minutia ambe dogu belajele an islamé belajele mogo kumbia ali awere amba fo mogo de be no kumana ya nere ngangolu belajele fo ko wali numéro quartier mogo ani ye sami minu to fo ani almami yere ni commission demsene minu be no lieu bara organisé parce que yame doni wata afo nyuma nyuma bila ambo belajele fo awere bara mi dam nesa islamo ka se ka ye ku ka bara don ku ka bara ye ambe Cherifla amba bara mo be ani Cherifugera ambu be fo ko be wali mando ka do ko ye ala ka bulo me bara la ala ka na bara sarada mi be ka ye ande ala ka ka arjina ya belajele mo ñu ala fe donc ko ni krafe ka ala ka barka do jamana na ka jamana kulusma ciba barka ko so sali ala muhammad ambe belajele fo comme ya fo chomna dine barado misri na ajora yoro ala ka sori do salama be ka kala donc alhamdulillah anye layne mi sabati no ka wule kan ci moma mo yanga wule kan jabi misri fara jama bora yere bro ambe salama belajele fo koko kabbe katika be ambe belajele fo bo yanga wule jabi mi ke o jaraje abu yarama bon alhamdulillah comme ya fo chomna ko ni bara mi bara damne do donc ko fo mo ko be sam an kana ko commission si donc fenfeye misiri baray anga cheka anyarula ko sawu ke parce que en rebe baray na ka tani samugay donc alhamdulillah nan fa na seko emi ko kuye ko blasra amboke na rasonama alhamdulillah rabbil alamin islamam ya se anno islam ya sababu yayi wa tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu ciblala maka fo misiri joro bina misiri daile anna ya rabbi kra duoke alhamdulillah ni misiri chuko bina yan wasa kusube be duoke ya rabbi ala ka barka do ala alhamdulillah misiri jora ay no soja basama kadaka bara min gerani ya bara laje ka katira corona fle a nyogo misiri ka dogon bi kati hona ya kadaka na fulo dona misiri la do ne mo min sira ka kariya kan bara façon ke a kera yoro me no mo de kan ka do sisan ka fo ala e femba du garzege la ni ya me misiri mo de kodo suno ni mo te misiri te ne o kana misiri nge fenda tugule o kana bato ka kono ka misiri ka a barake baga akabara no ka no yira yere la o te doore ko buka so ka sekara misiri la kana farda o seri misiri kono
Ame koko ka ube fo ku wale nyumando dugutigi ni commandant ni maire ni commissaire ambu be fo ni population ba mba be fo ka wale nyumando ama nyini au fe au ka do au ke misiri do ba ya amado ko sheba da ya do ala de kama ka de alama abe do ka e o temena ngo fe mo she nana ya no kana misiri da elena anga foli ba bela jelenye ka wale nyumando ka almami fo ka naka jama ku kambe angol be do de ke ya rabbi ala ay warinta minna ya rabbi ala ka nyon jama bla nola ala ka shini kena dama ala ka labango nyuma dama aw min fana nana nawbe almami ala ka aw keneto ka shini kena dawma ka labango nyuma dawma amba fo ka wali mando ba ame do ke ala ka shini kena duma awan che ani baraji aywa alhamdulillah rabbil alamin nisɔndiya min b'an na bi o de ka kati bɛɛ fo ka mɔmini ɲuman bɛɛ fo sabu ni mɔgɔw wele n'i ma fɛn d'u ma i bɛ fɛn f'u ye ɔ silamɛw foli kɔfɛ sa nisɔndiya min b'an na bi ala sɔnna parce que faso kɔnɔ hali ni ala ye hɛrɛ kɛ bɛɛ ye misirijɔ hakilina ti bɛɛ dusukun na ɔ ala sɔnna an denkɛ n'o ye alhaji sayidi fofana a y'a ŋaniya siri k'a sɔrɔ bi ma se ko ni ala y'i se k'a ye an fa n'o ye ba lasana ye a ka sira ale b'a fɛ k'a ɲɛnamaya lasana o bɛ kɛ seyidu mɔkɛ de komi o ye misiri jɔ kita kɛɲɛrɔba ko ni ala y'i se k'ale yɛrɛ ye don n'a nataw a ka d'ale ye ka misiri jɔ dugukolo sanfɛ silamɛw ka seli a kɔnɔ o de to kira b'a fɔ innamal a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa min bɛ jɔ ŋaniya la ala bɛ baara kɛ n'o don kuma tɛ fiyewu min bɛ dusukun na o la o nisɔndiya de b'an na ala sɔnna hali bi ni bɔnna sɔrɔla anw cɛla min ye nin koba kɛ o y'an bɛɛ ka nisɔndiya ye o de y'a to ne bɔra bamakɔ ka se yan komi ne ye wajulukɛla ye k'an ka nisɔndiya yira bɛɛ la ala ni ce an bɛ ala barikada parce que a ko wa annal masajida lillah misiri ye ala ka so de ye an kɔni ta tɛ fiyewu misiri in jɔra ka di ala de ma tiɲɛ don fofanaw kɔni y'a jɔ mɛ fofanaw ni yɔrɔ foyi t'a la k'a di silamɛw ma a ka kɛ sadakatu zariya ye an kɔrɔkɛ n'o dayuda fofana misiri yɛrɛ tɔgɔ dara o de la misiri sipasima a tun bɛ yen mɛ ala ma sɔn misiri ka dafa a ɲɛna a fatura ala ka hinɛ na ka fara an faw su kan ka fara an mɔkɛw su kan sɔli ala rasul min b'i bolo ye. donc depuis an fitinin n kalanna mɔcɛ bolo mɔcɛ tun ye karamɔgɔ ye donc an y'an ka kalandenya k'a bolo donc a nana dugu la n'o ye kɛɲɛrɔba ye a nalen o tuma an ma wolo fɔlɔ mais awa an baw y'a fɔ an ye an mɔcɛ nana a b'a sɔrɔ misiri tun tɛ dugu la donc a ye dugumɔgɔw y'a bisimila a ye misiri jɔ ka kalandenw ta ka kalan daminɛ donc an nana ka wolo kɔnɔ ka ko dɔn o la fo ka se tɔgɔma dɔn ma donc a ŋaniya tun bɛ ne kɔni na k'a fɔ an ka mɔcɛw sen nɔ ta awa o ye ŋaniya an y'a ɲini ala fɛ ni ala ka a nɔgɔya an ma donc ne kɔni ye misirijɔ ni n y'a ŋaniya ta ka ca ni san 15 san 20 bɔ kɔnɔ mais ni ala ma fɛn min natigɛ don min o tɛ kɛ donc alhamdulilayi n ye yɔrɔ caman sa dugukolo la k'a fɔ n b'a fɛ ka misiri jɔ mais ala ma kiti o yɔrɔ la k'o kɛ misiri ye bon ni ne ala ye yan yɛrɛ na tigɛ an ɲɛ. C'est bon. Alhamdulillahi rabbil alamin ina fɔ an kun y'a fɔ aw ye kuma daminɛ la k'a fɔ an bɛ kati kɔkɔ tomu ale juma misiri dayɛlɛ la misiri min ni a tɔgɔ dara Dawuda Hasan ale kɛnɛ kɔnɔ an ye min sɔrɔ an ka imamu da ka taa se an ka maa welele minnu tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ hakili la aw bɛɛ lajɛlen ye a bɛɛ lamɛn kelen kelen o la foyi tɛ nin kɔfɛ ka duwawu kɛ maa min kɛra nin ko sababuya ye a y'a bɔ nafolo min na ala ka se ka barika don nafolo in na o la aw minnu sɔgɔlen bɛ an na wajulu kɛnɛ kɔnɔna na don o don an b'aw fo ka waleɲuman dɔn jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan ka ala deli yarabi jamana in ala ka basigi maa ɲuman minnu n'olu b'u ka nafolo don nin n'a ɲɔgɔnnaw na ka ala deli ala ka hɛrɛ k'a n'u ye malidenw ala k'u don da kelen fɛ k'u bɔ da kelen fɛ wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.